حديث باكلة كمشاقي بيولون لنورو. وعن ثوبان رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من صلاته استغفر الله ثلاثا وقال اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. قيل للأوزاعي وهو أحد رواته كيف الاستغفار؟ قال تقول أستغفر الله أستغفر الله. رواه مسلم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيا العمساسوية هجرية باكلة أني كمناني أني بناني أني سبا شهر المحرم مين هجرة سانكالو فلو bisuñe o tan wolon fulana de miladi nasaraw ka jate ba fulani mugani kele sankalo segina bisuño mugani woronay ambe dawda bugu masjid ar-rajaq wambo kono darasuba imamuna an-nawawi rahimahullah aka kitabu kono riyadu salihin bondami nabe kuma ala ka yafa delika anyi hadisa do kalala bi hadisa min kalana anka wani saubana radiyallahu anhu karisa min saubana malaka je kabwama qala kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko alaka ciren tunkera kisini nema baka idan sarafa min salatihi nyide ciren salamu bila kabo sallila ijan sarafa min fulani min salatihi akoro yede ni cidenye salamu bila abora sallila astaghfirullah salasa abe alayya fadeli sinya saba abastaghfirullah fo sinya saba wa khala bafu allahumma anta salam abafu tigi ala yede masakisilenye wa minka salamu kisibe bo e ala defe tabarakata e ala ka hera kacha ya jal jalal wal kiram ya masami ni akabbu akortalendo. qila lil awjayi wa huwa ahadu urwatuhu ukwala awjayma ni hadisa ma fula bagaw dode al awjaye kayfa al istighfar ko ya fadeli min fo ko cide na ye salamu bila abe ya fadeli kastafulay fo sinya saba aba fo chogodi qala yaqul ala wujay ko cide mba fo de astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. ni hadisa muslima hadisa mbo ni hadisa min yiranna ni tumye cide ka sunnay almami chaman fana be ni sunna fana fagalen bu bolo almami ni ye salamu bila kinina ye salamu bila inumanna ibora sallira ija ansarafa kore ode me ni cide nyen ninke salamu bila la aba nyesi lento koroma ate yelema folo ka nyesi jamama aba nyesi lento koroma sana ka yelema aba fastaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya jal jalal wal ikram. ni cide nyen nin fo wakati mi de abe yelema abe nyesi jamama jama fana cide ka seba fana donen tumbu bolo ni cide nye salamu bila na ma yelema ka nyesuma mo site wuli anola be sigilende beto fo cide ka nin do wunde fo ka nyesi lento koroma o kofe abe yelema ka nyesi jamama
parce que ciden tumben ninke seba ute wuli sunna do ni almami nyesilen be koroma fo akanin do wude fo aka yelema ka se jamama ka nyesi jamama manka mo shi kawuli sunna de yoye seba utumbo ke munna parce que cini cide nyele mana iba soro nyamar kando be ube ko do be abafe ka fo jamai donc na yele mana uba makono musalmata fana ka hadisa do be akwa le yen ninja temina ciden ben ninkede pour muso ka bokata uni cew kana nyagam bisirala musalmata fana yofo cide aba nyesilento korma kanin do fo pour seba kelen kana wuli parce que donen de cew bolo ni cide manyele makanyesi uluma utawuli unola donc sani ciden ka yele makanyesi uluma cebe siglendo muso fana be bo abebeta unu cew te nyagambi donc ni nye jikiruye ciden tumben ni ufo bo afo kunye mani nafa jumambala astaghfirullah foli yibole salli la sinya saba nafa jumambala parce que ni hada maden kera chogo hada maden madafa yika salli nyana ibolo chogo yi jija chogo iba soro nagasi de be soro salli ngono donc salamin kofe ni na astaghfirullah saba info akoro doye defo mununi nagashi mununi soro salli kono kataw mununi soro salli kono alaka ulu yafa ima wodi yato hari mu'minu ala yafu kama kutula munun be sufen nafila ke alako ulu dedo wal mustaghfirina bil ashar akom mugo munun be ala yafa deli sulaba wodi yato hari sunna fila bagaw munun be nafila salli ke sufela la nuyu kan nafila ke su laba ube sigi kala ya fadelide parce que hada madenye barake chogo defo ne qataw be segi soro donc bara in kofe ni astaghfirullah nunu fosisa ubo defo nunu no qataw nunu ya faye anya Allah nyini yo ode donc ba fo nunu de ma ko farla salli kofe jikiru adode fuleni nye iben ni fo almami kinye silento jamama nita almamiye niye salamu bila iben ni fo folosani ka yelema niye ni fo ni yelema na kanyesi jamama ibafu la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku lahul hamdu ala kulli shay'in qadir اللهم لا مانع لما أتيت ولا موتي لما منعت ولا ينفع الجد منك الجد وكفي باف لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون ابن نينفو نينفو سبحان الله بسبب سبب الحمد لله بسبب سبب الله أكبر بسبب سبب نونو يبي كونتوني كورونتو يبي كمد دفا يبافو لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد لله كل شيء قدير وبي لا إله إلا الله يبي كمد دفا نوي donc jikru munu fulen ni nu be fo chogo nani ba alela a fo chogo folo de fulen ni alhamdulillah bisabani sabab subhanallah bisabani sabab allahu akbar bisabani sabab ibe keme da fay ba fo la ilaha illa allah ni nye folo a fo chogo fulana be subhanallah bisabani sabab alhamdulillah bisabani sabab allahu akbar ibo fo bisabani nani subhanallah bisabani sabab alhamdulillah bisabani sabab la ilaha illallah bisabani sabab allahu akbar ibo fo bisaba aninani afo chogo do yenni ne chogo ya fulana a chogo ya sabana subhanallah mugani duru alhamdulillah mugani duru allahu akbar mugani duru la ilaha illallah mugani duru ni nye fo chogo sabana afo chogo nani na subhanallah sinyata alhamdulillah sinyata allahu akbar sinyata ni nye afo chogo nani na donc nin tasbinu nunun be fon nin chogo la fardaw kofe
wakati dole be se kan ninke wakati dole be se kan ninke wakati dole be se kan ninke nin fo to nyani kelen kelen ni yake abe sabatira ciden bolo sallallahu alaihi wasallam donc faradaw to niye nunun ke katila ibe ayatul kursi kala ka qul saba qul huwa allah ahad qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas ibu kala farda kofe siya kele jikiru nunun kofe nimmi nyesa futuri kofe ni jikiru nunun fo ayatul kursi iba fo siya kele qul nunun ube wulu fo siya saba qul huwa allah be fo siya saba qul a'udhu birabbil falaq be fo siya saba qul a'udhu birabbin nas iba fo siya saba ayatul kursi siya kele qul nunu siya saba futuri kofe لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير فترك في سنياتا فترك في ابن فسنياتا نيا فتر تاي فجر فنا أني ذكر منو فو أولو تمنين كفي إبه آيات الكرسي كلا سنيا كله إبه كل نونو فنا كلا سنيا سبا تغني قل هو الله أحد سنيا سبا قل أعوذ برب الفلق سنيا سبا قل أعوذ برب الناس سنيا سبا ibe wulu kala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir sinyata fajiri taiba afaraka niyenni sinyata ka banna allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa amalan salihan wa rizqan wa amalan mutaqabbila wa rizqan tayyiba allahumma inni as'aluka ilman nafi'an وعملا صالحا وعملا متقبلا ورزقا طيبا ابن نوفو فجر كوفيسيا كلين اللهم اني اسالك علما نافعا وعملا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ني فجر تاي وفجر تا دو بافو كوي كافو اللهم اجري من النار كوي كافو سيا ولون فلا نيو ما سبتي وسبتي لنته وما سها me doni ka wa ko do nyumande do balilita ika fo me ka fo hadisa sabatira la ika fo sinya wolo fajiri funya wolo fula fajiri ko fe donc ma sabati donc ajikari munu nu be farda ko fe o yen nununde ni nya do de wode ya to anyu to fo pour ka hada madum hakili jigi ula وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول قبل أن يموت سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه متفق عليه. وأن عائشة وتنبلوا يا وأن عائشة رضي الله عنها كارثة من عائشة ملك جكبواما قالت يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كثيرا تنكر كسني نما باكا يكشر أن يقول قبل أن يموت كثيرا تنبافو كتايا سنة كفاتو سبحان الله وبحمده شنيا بألاي تنو بألاي أستغفر الله بألاي فدلي وأتوب إليك على مبين ساقي كتاي علما ko ciden tumben nin fo ka caya ka shi laban na sana ka fatu ni hadisa muntafaq wa buhari muslim benala وعن أنس رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي يا ابن آدم إنك لو آتيتني بغراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بغرابها مغفرة رواه الترمذي وقال حديث حسن. وعن أنس رضي الله عنه كارثة من أنس ملك جكبواما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أنا شكو علي مچيدم بافو قال الله تعالى چيدم كو ألاكم مسمين قرطالنو يا ابن آدم چيدم كو قال بافو آدم دي
innaka ma da'utani keto ni ba ke kanne ala wele warajawtani ni ben jigi fana ni i jigi ben kayya fala fana qafartu laka la makana minka wala bali junubu bila mbaya fa yemma ko sitala tanki hadama den ko ni junubu yi soro chogo iyenne ala wele e yere jigi bala fana konne ala be yafa ima mbika junubu yafa ya kera chogo ne ala mako sitala ya buna adama ala ko hadama de law balagta junubuka anana samai ni ka junubu chayara foka she sankabana summa astaghfartani o kofe iyenne ala yafa dele ka astaghfirullah fo qafartu laka wala ubali ne ala be yafi mako sitala ya ibuna adama ala ko adama de innaka law ataytani bi qurabil ardi qataya nini junubu nana ne alama junubu bi mbe surunya ka dugu kolofa summa lagaitani o ko fe yenne ala kumbe nyogonya lagara la tushriku bi shay'a ima foi faranka la ataytuka bi qurabiha maghfiratan ne ala fanani junubu yafa bena ima mimbe surunya ka dugu kolofa donc ode yato anko minye tawhidiye fasamantia bere bade be tawhidiye imaye ala ko ni hada madini junubu nana junubu min ni abafe ka dugu kolofa tew me sera ale alama lagara ya sorima foi fara ale alaka abika junubu nya faye donc ni ye fasamantia bele ye ni mbayirana ko fulan kafoya amani ko tawhidi nyogonate ode yato doni ke bawo ko tawhidi fulede ko akanyi katime dumunika tawhidi kanyi katime mijika tawhidi kanyi katime ben nina kele minke nina kilimi ni ba ke tawhidi fasamanta ben nimbe sanfe tawji hammilendo katime nimbeka akausa nimbe akausa dumuni mimbe du akausa jimi mbe mi tawhidi kausa nina kilimi ni ba sama kabila uyafo mun kama parce que hada madem fule ni mankera jila imami allabanye munye ki fa ni ma dumunike kungol labambe ke munye ki fa ni ma nina kili bali allabambe ke munye ki fa ki bo jiya kono bo ni sare i bora jiya kono tawhidi bi bolo in ninde bora biya kono na ya soro ika tawhidi sabatilem bi bolo na ya soro ika baranymo sabatilem bi bolo e yerere fali koro bora jiya kono ni bora jiya kono me munchiyana me na ya soro hada madem mankera tawhidi la tawhidi te isara tawhidi ti bolo imankera fuladema i bora jiya kono imankera jiya la imankera lagara la me ni mi no yifa kungo yifa ni na kili baliya yifa ika tawhidi sabatilendo i bora jiya do kono i perdi la jiya de la me ma perdi lagara la ni mogo mo fana ye lagara soro fe mata kida ima perdi me ni mogo sara tawhidi ti bolo i bora jiya kono i perdi la jiya la i perdi la lagara fo imanya i bolo fembe tiana donc mbalma tawhidi nyogonate fulanka fo yan fana nyogona bara jugute ankan jija anka weleli anka dawa anka kutubaw tawhidi foli ka sagi sagaka akana nege bonna an kana lafu ala an kana shege akana nege bonna anyogona fe hamilete je kono anyogona fe fasamantilente je kono na sabatira mo bimbolo awa mo si fana kana daire lay hakili kana shige ko tawhidi ko anye fe famala sa an koni ni ala sunante ke mushrike harakata barona ay ko wore fo akateme tawhidi kasa ay ibrahima jombobo imamul muwahhidin tawhidi tigi be kuntigi ibrahima de me fo katasa a hakili masigi aba fora rabbi ajribuni wa baniya an na'budu li asnam ntigi ala ikan nekisi anin don an kana boli boto oda to ibrahima tayime ko ako faman ya amanu bada ibrahima alayhi salatu wassalam ako mugo juman be se ka hakili sigi soro konne ka tawhidi kani nete fili tuguni nete ke musriki tuguni ibrahima kofe mugo juman hakili be sigi munafiqiya koni tawhidi koda ode ato abu mulaika tabina dedo
ako ale ye ciden ka seba bisaba ɲɔgɔnna a bɛnna ulu tile la k'ulu ye a kelen kele bɛ sira a yɛrɛ kɔrɔ munafaqiya ye seba bisaba a kelen kele jɔrɔlen b'a yɛrɛ kɔrɔ sani a ka fatu a kana kɛ munafaqi ye donc hadamaden si kana da yɛrɛ la tawhidi an ka fɔ de an ka sagi saga kan an ka kan dala gɛsɛ de kutubaw kan deresuw la wajulunw la muhadaraw la fo tawhidi ka fɔ de ale de bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ɲɛ a bɛ dumuni ɲɛ a bɛ ji ɲɛ a bɛ ninakili ɲɛ a bɛ kɛnɛya ɲɛ a bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ an m'a ye yan ala ko ni ni junubu nana ale ma min bɛ surunya ka dugukolo fa ala kan kisi ni jɛnɛya sera ala ma ini goroje jigina sera ala ma ini dolomin sera ala ma ini iriba sera ala ma nin bɛ kabara junubu a bɛ junubu belebeleba mais ala ko ni ni nunu nana ne ala ma mais i nana ne ala ma kin kun bɛ ɲɔgɔn ya qiyama i ma foyi foyi faranka n ba nin bɛ yafa ye ba bɛ yafa i ye ne fana ni ewa junubu yafa bɛna i ma min bɛ surunya ka dugukolo fa mais n balima hadamaden ni jogo ɲuman dafalen kana ala ma salli dafara i bolo i n'a nana i ni sun dafalen nana i ni jakabo dafalen nana ala ma ina ayiwa a dafalen yɛrɛ tɛ ta fana parce que sun o sun ni tawhidi t'a la i n'a ma bɔ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ bato tɛ jaka tawhidi t'a la i n'a tɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ bato tɛ salli tawhidi t'a la bato tɛ ni mɔgɔ sallira i sunna i ye jaka bɔ i ye sinji tugun i ye balimaw ayiwa i y'u dɛmɛ i ye silamɛya dɛmɛ i ye iriba bila i ye dolomin bila i ye gorojiginiya bila fɛn bɛ junubu bɛ i y'a bila mais e sara dɔ min ni fulankafoya sera ala ma i bɛ taa dunbe jahannaba kɔnɔ ala tɛ yafi ma inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye fulana fara ni ala ka ina sera qiyama kɛnɛ kan ni ala tɛ o yafi ma dɛ mais junubu min tɛ fulankafoya n b'o yafa mɔgɔ ma mɔgɔ min ye n diya donc jamana ka welelikɛlaw jama ka fara ɲɔgɔn ka tɛ tawhidi ko an ko nɔgɔya sa sunna ko an ka o nɔgɔya sa an ka se ka fara ɲɔgɔn kan sa pour an bɛ se ka an ka jugu kunbɛn cogo min e junubu tɛ ni e ala sɔsɔtɔ ni e mɔgɔ nɔgɔlen e bɛ se ka jugu kunbɛn cogo di mɔgɔ junubutɔ mɔgɔ musirikitɔ mɔgɔ bidiyatɔ mɔgɔ ala sɔsɔtɔ donc e bɛ se ka se ka jugu ma cogo di fo a ka tawhidi de sabati ni mɔgɔ fila min sɔrɔla u bɛ tawhidi kan mɔgɔ saba min sɔrɔla jamana kɔnɔ a bɛ tawhidi kalasilen kan ala ka dɛmɛ bɛ aw mɔgɔ fila aw mɔgɔ saba de nɔfɛ jamana tɔ bɛ n'u farala ɲɔgɔn kan hijibiya galon kan tawhidi tɛ sunna tɛ n balimaw ala ka dɛmɛ tɛ awa jama fu falati bɛ ɲɔgɔn kan ye tahsabuhum jami'a wa qulubuhum shatta ni e ɲana ni e y'u ye e ɲana u faralen filɛ ɲɔgɔn kan an ye karew fa an ye suguw fa an ye wa circulation fa tew jama fu falati ni y'u ye i ɲanaw faralen de bɛ ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ dusukun faralen don an ka jɛnw caman tɛw yɛrɛ yan mɔgɔw filɛ biro ɲɔgɔn ka biro kɔnɔ tɛ nin ye karisalanka ye nin ye karisalanka ye ko an sera ka fara ɲɔgɔn kan a filɛ biro kelen kɔnɔ tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta a farikolo de faralen filɛ ɲɔgɔn kan biro kɔnɔ so kɔnɔ mais a dusukun tɛ ɲɔgɔn fɛ o dusukun farafaren do dusukun bɛ do danga o ye fara ɲɔgɔn ka jumɛn ye fara ɲɔgɔn ka fana tɛ farikolo ka fara ɲɔgɔn kan ye dɛ fara ɲɔgɔn kan min barika b'a la nafa b'a la dusukun de ka fara ɲɔgɔn kan wajukuru ni'matallahi alaykum id kuntum aada fa allafa bayna qulubikum est ce que ala ko fa allafa baynakum fa allafa bayna abdanikum o de fora fa allafa bayna qulubikum ala ko ay miri aw tun ye ɲɔgɔn jugu de ne ala y'a ka dusukun fara ɲɔgɔn kan walaw anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta bayna ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ما ألفت بين قلوبهم بينهم وبين قلوبهم بين قلوبهم ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم لا نيني يدسكون دي فورا dusukun de ka fara ɲɔgɔn kan dusukun de fara ɲɔgɔn kan ye fara ɲɔgɔn kan ye ko n balimaw mais ni farikolo farala ɲɔgɔn kan dusukun tɛ ɲɔgɔn fɛ foyi ma dila n ko hari farala ewa safan dila la ciden ko cogo di la tasawunna sufufakum aw la yukhalifanna Allah bayna qulubikum ako fo ka safaw tile ou bi ala ba'u dusukun fon ko ɲɔgɔn
ala ama fo ala ba farikolo fonko nyogona ala ba dusukun fonko nyogona balimo nambe mogo fara nyogon kan kan mogo de dusukun fara nyogon kan ni mogo dusukun ma fara nyogon kan ko farikolo tona nyogon kan kare o fora bedde o fora o tese ka foidila fo fere ka ke jamana ka karamogo bolo o kan mogo dusukun de fara nyogon kan tawhidila ala kelimpe ka bato foi kana fara alaka ni jama kulu fitini min sorola wala ala be barka dola ala bu deme me jama fu falati far kolon fara nyogon ka dusukun yerete nyogon fe hembal mo tese ka foi dila foi atese ka dila alaka kimanda ma ka tawhid famu dama وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا معشر النساء تصدقن وأكثرن من الاستغفار فإني رأيتكن أكثر أهل النار فقالت امرأة منهن جزلة ما لنا يا رسول الله أكثر أهل النار قال تكثرن اللعنة وتكفرن العشيرة وما رأيت من ناقصات عقل ودين أغلب للذي لب منكن قالت يا رسول الله وما نقصان العقل والدين قال أما نقصان العقل فشهادة امرأتين تعدل شهادة رجل فهذا نقصان العقل وتمكث الليالي لا تصلي وتفطر في رمضان فهذا نقصان الدين رواه مسلم. وأن ابن عمر رضي الله عنهما كرسا من عبد الله بن عمر ملك جكبو فلا بما قال يا معاشر النساء تصدقن جيرنكم مسو جماكلو أيسرغتبو نينيت مامي جيري aye salli ba kutuba kala ani bila bitara muso fana fe ako muso ma muso jamakulu ako aye sarakati bode wa akthiranna min ali istighfar minye ya fadeli fana ako fo ko chaya fa inni araitu kunna aksara ahli an-nar ne ya aw muso ye jahannaba den chamanye awde mo munum be jahannaba kono jahannaba den chama muso de do قالت امرأة منهن muso do sigile muso jamakulu incela ako cide ma lana aksara ahli nar ako cide munye aunchaya jahannaba kono sebon uchemon musomon ni cide nye kuma fo ulu tanyini te munye kaybuni ko dogole uni fo ko sogobe ulu kala nyini te mimbe ulu kan nafa dilole min ngode nyinga munyancaya tasuma konon ambe sika fere ke ka kisi togomi muso do cire nyin kaniya qala ciren ko tukasiranna la'ana folo akwa be dangali chaya abe dangali chaya aka dangali kacha muso ka dangali kacha kele fulanna wa tukaffiranna li ashira je nyogonyala fi suru walide ya awye na chugo dola hadisa dobe tukasiranna sakiya aka koira kacha soni muso chaman de be lam rahim rabbi na mata afafe ayenni mfonye ayenni kenye abe ka kinkete aka koira kacha ufara hadisa wure kono aw ciiden ko tuguni ma raitu min naqisati aqli wa dini aqlaba li jilubbi min kunna aw akumma mogoye fana mi hakli nagasilendo ani min dina nagasilendo min na bese kaltani hakli mai kawbo na bese mogo hakli mama kawbo anaka dina nagasilen fule anaka hakli nagasilen fule min mogo settese hakli manama kawbo mana ceba koro hakli ma mogo tesala kawbo la hawla wala quwwata illa billah ce chaman de be bolon kono sugula warado me kana ye muso bolode ce chaman warala madedo to nyogo ni nyogo ce be dawra karewla me kana ye muso bolode abese muso besa la chogomi kabo aka hakirina ka chogomi ama kabila wuye ni aw sigira aka erenyona cewu ye min siri ka be abe benaka ado be na donna ka musoka na kuma na fa nya bilede bo netu nye min fo mbora la ha netu makoy famu ntala tuguni ntala
ay atte sala tuguni fana ha atte sala tuguni donc ci dañu ni fo sallallahu alaihi wasallam hakilima mo tese hakilima la kawna anaka dina nagsilen fule anaka hakili nagsilen fule me ceba koro hakilima ka shama ka bo aka hakilina ka mo shito ke kawbo abo sela ka teme fembe ka imaye anka folo mo antun ko matta widi fam me tanko ka horonya min tumbu bolo ni musoto la ceba koro udo u yemmin fo aka ko chama nyerebe ate sara musola ite se ka harte mo krefe nubu ka kuma uke ko cew de sigilen fule ubu ka bato nu ka kuma la ko e muso bi da douala ube hari teme to ko bi sen suma ba fo iteme har tu ka kuma fu nyana ewa har u ka denka kibariya be ningu i ka dengosi ube kuma den fe yi da douala dro u ba fo i da do ku parce que mbe kuma min fo de madya yewa abugolin de madya yewa ya ko be yele mayere de kasisa mais an taw fuleke yere de ni ya bugo kana bo akoro abi faaw kana bo akoro abi faaw ibi togo do abolo mumbi kira laire yere be moso de yere de te seka abugo te seka kuma fi bi moso de mais folo mo ko te se tun te seka ninfo hara adde na ba bugo de na na abugo de aba fo ko yebolo o foko e bolo e yere bi yere nyini de dogoni ni koro uche kabila ni nyogo unche ni e muso ko ibi da do ala ba fo e dunande yeni kan neni ka dogoni nun ka koro sorore ibeta kantore i da do yorote ya dunande ye me awunta konne muso te galontige dogoni be mun fo koro e ni na bilara nyogo na ye kuma do fa muso kuma do fo aba mun jabila ko ale ka muso te galontige me korke ko be galontige wobi ani fa yere ha telefoni la ko ne ka muso e min fa te galontige ana ba yere telefoni la ha ko ne ka muso e min fa te galontige ba ko ni be galontige ifa ko ni be galontige la hawla wala quwwata illa billah ci de ni hadisa fo nu ma se folo ma be ta ko ni o shera bi mo chama ma de bange bagaw yere sosola sinju yere tigera muso nunun kama achama nyere fule tuwa la sisa ba bese ka telefoni sinya joli nka sukaro banade nka nono banade nka wori banade nama wori dunke doni baraka gelede men ni muso ya wole dro tawa muganta faksila baba wole sinya fula joli segete filola nikalo sara faba wole nikalo sara ni muso ya wele ko bayre fanate hanka telefoni cinyana wa muga be karsa ka fakisila tata amma fu mugo kana nyumanki ka muso ede me an kan janto anyere lade muso nunun kala halakera sababu ye ka sinju be nyagambi ka bettige bange baga wirete boto tuguni donc ceba koro chama nyere nini ka kabila yere benna minna ani mugo sigira benna minna e donna sokono dro muso kumani fe dro ibe bo donc ci den ka kuma de do nini akoma mogoya aka dina nagasilendo aka hakili nagasilendo akhlaba li jilubbi minkunna na bese hakili mala kawbo qalat muso nyanyininka akoma nuqsanul aqli wa din o akum muso muso ka hakili nagasilendo aka dina nagasilendo ci de muso ka hakili nagasilenye yoro jumay muso ka dina nagasilenye yoro jumay qala shahadatu imratayni bi shahadati rajuli kidon ko muso fula de ka sharia ni chekelen ka sharia be be nyogona imay ayatu dayni suratul baqara akon ni jurube do abe sabe mo che fula ka ke sharia ni che fula masoro musa fula ani chekelen muso fulay muso ka hakili madafa ni te ko le den nyinana do imba hakili jigi kidon ko muso fula ka sereya ni chekelen ka sereya de be nyogona ni nyaka ka hakili nagasilenya aka dina nagasilenya jumaye kidon ko tem kusul ayama la tusalli wa la tusum
ako muso be tile damado de ka te salli abe tile damado fana ke ate su mana naba ka kalo bola ube abe bange joli la ni muso be kalo bola salli be tema ka tuulu salli ewa ute sara fana sungalo fana la ni kalo bo nana la be mi no ko ni be sara bange joli fana ni muso ye tile bi nani de kala ye tile bi woro de kala ate salli ewa salli nunu te sara fana bon abe sungalo sa durula kofe aba asara abe sungalo abe mi kofe abe juru sara ewa tiren ko ninde ye aka dina fana nakasile donc me hadisa la nyine ye munye kayirana jaa astaghfirullah foye sababu de nabe hada madem bali kado tasuma kono katoka astaghfirullah fo kachaya nabi dusukun kono ka foni dusun kala sini tobiye abeke sababu kado hada madem ni tasuma dolniche parce que tide tuma me ko muso kacha tasuma la sababu mbi kisi tasuma la ayode fuye ni hadisa la fulaba kono folo ye munye sarakati bo fula na ukasa fula chaya donc ya ira nanni hadisa kono hada maden ka kenyu mankelaye ni kera sarakati bola ni be nyumanke sarakati bo be ke sababu kado mugoni tasuma che minya saghfurle fana foli abeke sababu kado mugoni tasuma che donc tire sallallahu alaihi wasallam muso fana ka tasuma do sababu damado fora muso ku jantola folo muso ka dangali chama abeke sawa ka muso te la tasuma ma fulana muso ka fisru waliya abe hadisa dola kele nini che mena nyogon ka chogo ye nyuman ki chogo don dola naw kele la dro muso bese ka fa che depine nani bolere materaso o foli kan ngoma nin furu yere ne nimisira la ne fas ewa sufi la lagra an nimisira nin furu yere la depine nani bolere materaso o foli kateli aw sabana hadisa dola wa tukasiranna sakiya aka koyira kacha soni sona yen ninkenna sonu sona yen ninfonye sonu sa bannaka ninke nunu nya jole saba hakili be mununa hadisa una chogola ni saba nunu be musul lase tasumama dangali fisuru waliya wakati be ka koyira mbete ki chellebu ni nye jogo sabaye ube muso la seta sumama aha ko munun fana be sababu ka muso ki kisi tasuma ki do arjanna kono o fana kaccade adoye fana ciden ko ija sallatil mar'atu qamsaha wa samati saharaha wa hafijati farjaha wa atati zawjaha qila laha idkhulul jannata min ay abwabil jannati shiti joli bennin kono ciden ko muso na ya ka farda duru salli wa samati saharaha aka sungalo farda su ayosu wa hafijati farajaha aya katta fo bulu krosh jeneyama wa atati zawjaha aya kace labato kalladdo ceye anyamariya fengo fenna abe fengo fen foye ni Allah sosote abake ni yejole nani awa akoyo malikama do malikaw ba fo ni musoyima arijanna da segi do arijanna kono da segi mbe da yelelem fule da min kadiye donaye musoki janto ni fennani na men nin fennani tawhidi ko fere akasori kat tawhidi sabatilen bi bolode parce que ni fennani kera tawhidi te foite nunun ka sori kat tawhidi sabatilen bi bolo flanka fuyati bolo yi ka farra sal duru sal yi sungalo su yi ka tafu bolo korosi yi ewaya yi ka cela do kala bato donc yomal khama do nunu nye sababu tawhidi ko fiti do arjanni nani bon ni nani mimbe hadise kono ya tasaddaqanna nanye sarakati bo faraka kera jole nanye istighfaru faraka kera jole woro hakili be munu nasisa muso fana puru ka do arjanna kono asababu ye ewa ni woro fana ye tawhidi kofe tawhidi ye foloye
ale kofe nanya ke wolon fure sisa ika tauhidi kofe ni woro nu sabatira muso bolo nunu nye sababu de nubi laddo arjanna kono kisi jahannaba donima donc ala ku keli noya annam balma musowe باب بيان ما أعد الله للمؤمنين في الجنة قال الله تعالى إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين وقال تعالى يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون وقال تعالى إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم وقال تعالى إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون والآيات في الباب كثيرا معلومة باب بيان ما أعد الله تعالى للمؤمنين في الجنات imamuna nawawi rahimahullah akon ni nye bangaliye ka fendo bange awye ala be min bila ka jo mu'minun nye arjanna kono ko bange awye ni mbonda be kuma odeka tuma bunu semira rahimahullah yenni yoro babu abafe kasrahu ako qatama al muallif rahimahullah kitabahu bi bayani ma a'addahu Allah lil mu'minina min na'imil muqim akom min ye kitabu wala bagay aya ka kitabu dafa ka kitabu labanke ko ka bangelike awye alaye min bila mu'minu ye aye nema dumule munum bila mu'minu ye arjanna aye kitabu dafa noye ako wajalani Allah wa iyyakum minhum ni mu'minu munu ni alaye nema dumele bila ye arjanna kono ambe ala delinena aw ala ka anke ulula ونرجو أن باجي فنا أن يكون هذا تفول حسنا ننكك أولا جات من النمية وأن يقتم الله لنا ولكم بأمل أهل الجنة نيجي جات من النمية فنا نمد أجي إمامنا النووي أن يك كتابو كلا آيات دافني نيته نوم فنا بنا كتابو إندافا كاي أن باجي على في alaka an fana ka baaraw dafani arjanna baaraw ye ambo jigi ala fela ko kanye bo akon ninye tamanse fana ka iranna ko amba jigi ala fe tuma mi imamuna nawawi ya ka kitabu dafani min yete amba jigi ala fe imamuna nawawi fana yere fana boto jiya kono ala ya ka baaraw dafani arjanna ka nema bara doye أيوة فو وأن يكون قد غفر لمؤلف الكتاب وختم له بأمل أهل الجنة أقوم باجي كتاب اللبين دفرا ني أرجنة كوي تغمي أني نيما يتغمي أم باجي لعل إمامنا النووي فنا ألا يكاكو لبا أي ني جنوب يافاي أني ألا يكاكو لبا أي ني أرجنة بارو كيلي تنكا يكتاب دفني ني الله قال الله تعالى كفي مامنا نوكو أقول لكم مسمين كورتا لندو إن للمتقين في جنات وعيون أقول لكم على نسرنا بغو على نسرنا بغو يجون يا غربالي على يون يا مرني من يوياك أيو فتنيا كبو من وياتوي في جنات وعيون وبي أرجانا سو كنو أني أرجانا جينيو ادخلوها بالسلام
aminina nu be do arjanna kono ala ba fu yede ay do arjanna kono ni kisi e wa hakili sigile fana ala ko kanye ay do arjanna kono ni kisi bawe aw kisili a hakili sigile ate sira bananye ate sira fantanye ate sira sayaye ate sira balawunye ate sira fitnaye ate sira duguye aminina aka hakili sigilende ba kono wanajana ma fi sudurihim min qilli ala kon dimi min tumbe hada madon dimi min tumbu dusukun kono nu dube dimi nyogon koro ani ka nyogon juguya ala kon ne ala yo foshi kabu dusukun kono ikhwanan ala sururi mutaqabilin arjanna dembe be komi balima kelew nu be arjanna luka nu nyesilembe nyogoma nu be baroke ni yaye barodala nimba tamayiranina nimba tamakuyiranina nimba atonyiranina nimba atonyiranina abbenendete bendete nyogo dimi debe aw dusukun kono kata nyogoma mais ni dimite aw dusukun koto kata nyogoma nabe baroke abenyesi nyogoma de donc arjanna dembo o cogo de la bebe nyesi nyogoma de be yoro mununa ferelende do ube kolite de kanyesi nyogoma dimi situ dusukun kono parce que nana ati sahalendo kono ni arjanna deun temena siratula ko bebe ewa kiri bebe tige qiyama kene ko ko fe be yele siratuka arjanna dew kata arjanna nu jigna siratuka ali qantaratu tintin dobe siratuni arjanna ce ala be arjanna deun be jo o tintinka kiru banade me dimitoni min tora hada madun dusukunna nyogon dimi fitini munumbe hada madun dusukunna kata nyogoma wujo o tintun fanaka ku seneya ku masiri ko fana be foshi ka bu dusukun kono ni dimi fit nyogon dimi foyte do arjanna kono a bebe foshi ka bu dusukun kono no do nar arjanna kono be arjanna kal dilawna liunka nu nye silembe nyogon makka boroke la yamassuhum fiha nasabu arjanna dew segente arjanna dew soro arjanna kono awa min karine katema beka fana wama hum minha bimukhrajina arjanna de na do nar arjanna kono bolite ute bo arjanna kono ube arjanna kono de kotay bada wa qala ta'ala lakum masamin kortalelo ya ibadi alakum kajum la khawfu alaykum al-yawma wala antum tahjanuna yawmal qiyamah do ala ba fon kajum bi siranyati awye awa bi ate dusuka sifana alladhina amanu bi ayatina misiranyati mugo jumanye qiyama keneka jorote mugo jumanye qiyama keneka dusukasite mugo jumanye qiyama keneka alladhina amanu bi ayatina mugo munul limanana kadda ni alaka ayawula wa kanu muslimina ukera yere kolo bagay alay fana tera silamawiye ku yere kolo alay adkhulu aljannata ala ba fuma yedo arjanna kono antum wa ajwajukum ana ka furmuso juma furmuso munun bar janna dewnye arjanna wa muso jemo hurruin arjanna muso munun be di aw marjanna kono ana ka muso bunu seminu ka beseka ke fana yere ika jiya muso ye fana mogo ika muso mimbe jiya kono ika dembaya mimbe jiya kono akera mu'mine komi chogo akera limania joy koy chogo akera arjanna denye koy chogo donc abebe nyon sura janna kono ani muso ode atola ko aya urela wallazina amanu alakum mu'minun limaniara wa tabatuhum jurriyatuhum biimani nu kademba yaw tuguru ko kallimaniala alhaqna bihim jurriyatuhum ni alabu kademba ya la suma nu hari utiwa ceutara samfe e kam muso be duguma ubi deum be duguma u donar janna kono de me eyi ka bara nyuma yilla ta samfe ulu ka bara nyuma masek o yoroma ala bi ka demba ya inta kula shi masamfe wama alatinahum min amalihim min shay awa alate foyi nagashi uka ulu ka bara fanala alate e fa ka bara nagashi ke jigi ate foyi nagashi lu fana tala abu takula shi made kullu imri bima kasaba rahim ala ko hada maden kelen ye bara min ke yomal kama do bi ka bara de boloy
ala kan ka baaraw ɲa an ɲe donc nin kono ya ni ala ko a ye do arjanna kono ana ka muso donc arjanna muso minnu bɛ di ma olu b'a kɔnɔ i ka diɲɛ muso min fana ni n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ arjanna kɔnɔ ala b'a fɔ fana ana ka musow ka don arjanna kɔnɔ dɔnnikɛbaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ bɛ min mɔgɔw n'i ye muso furu a ma furu cɛ wɛrɛ ma e kɔfɛ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ lahara a ka baaraw ɲana i t'a ɲana a bɛ kɛra arjanna den ye i ka muso don arjanna kuma t'o la kuma nana min na e ye muso furu e fatura k'a to cɛ wɛrɛ y'a furu i kɔfɛ o fatura k'a to cɛ wɛrɛ y'a furu o kɔfɛ bon ni muso donna arjanna kɔnɔ sisan ani ni cɛw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye a bɛ di jɔn ma ye dɔnnikɛbaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ bɛ nin de la dɔw ko cɛ ninnu na min tun kɛra u bɛ jogo ɲumantigi ye ko a bɛ di o de ma arjanna dɔw ko ayi ko min ye a cɛ laban a labanna min bolo ko a bɛ kɛ o de ta ye arjanna a labanna min bolo ko a bɛ kɛ o de ta ye arjanna dɔw ko ayi min ka d'a ye cɛ ninnu na o de bɛ kɛ a ye arjanna komi a bɛna aya kɔnɔ cogo min walakum fiha ma tastahi anfusukum ko parce que ala ko kuranna kɔnɔ arjanna denw fɛn b'aw ye arjanna min ka di anw niw ye muso n'a y'a hara sɔrɔ a labanna ni cɛ de bolo mais n'a y'a sɔrɔ a ka cɛ fɔlɔ de ka d'a ye don ala fana ko kuranna kɔnɔ a ko arjanna den min ka di ye o de bɛ k'i ye arjanna kɔnɔ o de y'a to ko horo don dɔ la dɔ ye mbudul khaymu ɲininka ko yala den sɔrɔ bɛ arjanna wa a ko den sɔrɔ tɛ arjanna mais ni mɔgɔ min y'a kanu arjanna ko ala ne bɛ den fɛ i bɛ den sɔrɔ ye ko parce que ala ko lakum fiha ma tastahi anfusukum ko ala ko fɛn b'aw ye arjanna min ka di aw niw ye o aya kosɔn donc a ye don arjanna kɔnɔ ana ka muso tuhbaruna ni yurwali b'aw ye arjanna kɔnɔ nisɔndiya ani yurwali o b'aw ye arjanna kɔnɔ yutafu alayhim bisahaifi min jahabi wa akwabi arjanna denw n'aw donna arjanna sanu dumuni minɛnw ani warijɛ bisahaifi min jahabi wa akwabi sanu dumuni minɛnw aw ka dumuni u b'aw sara min na sanu minɛnw de don i y'a dɔn diɲɛ kɔnɔ yan ciden ko ale ka mantonw a cɛma a musomanw min ye sanu a mina mɔgɔ kana dumuni k'a kɔnɔ warijɛ mina an kana dumuni k'i kɔnɔ an kana min kɔnɔ cɛ ni muso bɛɛ de ye o ye dɛ mais min ye masiri ye o dagara muso ye a k'a yɛrɛ masiri ni sanu ye ani warijɛ cogo min y'a diya mais a tɛ daga cɛ ye e ka sanu dɔn mais dumuni ni minin kɔni o haramuyara bɛɛ bolo cɛ ni muso bɛɛ mɔgɔ kana dumuni kɛ sanu minan kɔnɔ mɔgɔ kana dumuni kɛ warijɛ minan kɔnɔ mɔgɔ kana dumuni kɛ mini kɛ sanu jifile la mɔgɔ kana mini kɛ warijɛ jifile awa ciden ko ninnu ye kafiru de ta ye diɲɛ aw taw dɔ lagara de donc min ye sanu dumuni minanw unu u bɛ yaala aw ni ɲɔgɔn cɛ k'aw sarawe ani kopu bɛ kopu minnu fana dilalen don ni sanu de n'u ba sarawe n'u ni arjanna ka mifɛnw ye wa fiha ma tastahili anfusu ima doya a bɛ arjanna kɔnɔ fɛn o fɛn ni nin b'a kanu a ka di nin ye o bɛ arjanna kɔnɔ fɛn o fɛn ni nin b'a kanu a ka di nin ye o bɛ arjanna kɔnɔ wa talajjul ayun fɛn o fɛn ni ɲɛ suma fɛn de ye ani ɲɛ daamu fɛn de a bɛɛ bɛ arjanna kɔnɔ ni diɲɛ filimu konta minnu ni musolankolon minnu filɛ nin o filimu mɔgɔ ka ni i ka arjanna ɲɛ daamu fɛn i ka n'i yɛrɛ kumante ni ninnu ye dɛ ni diɲɛ lajɛlifɛ kunta minnu filɛ nin ye i y'a kɔlɔsi ka tanga ka bɔ ninnu ma ɲa daamu fɛnw ɲuman b'i ye arjanna kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka min fɔ i ye o talajjul ayun ɲa daamu fɛnw o bɛ arjanna kɔnɔ wa antum fiha khalidun aw fule n'aw donna arjanna kɔnɔ fana a bɛ dumɛ arjanna kɔnɔ a tɛ bɔ bon min filɛ nin ye k'a fɔ arjanna denw u bɛ yaala aw ni ɲɔgɔn cɛ arjanna kɔnɔ wa lahumu kalimanu jɔnw dɔ ala bɛ kamalen fɔnnankɛnw de fana dilalen bɛ ala bɔlɔ arjanna kɔnɔ olu de bɛ arjanna denw sarawɛ fɔnnankɛnw kamalen fɔnnankɛnw dɔ bɛ arjanna kɔnɔ olu de bɛ arjanna denw olu de b'u sarawɛ o nana aya wɛrɛw la lakum fiha o de wa tilka aljannatu
ala ba fuye ninde arjanna allati ursitumuha bima kuntum ta'malun arjanna min naya tachiyela naka baraw sababu ye ayar janna min ninde arjanna ayar janna min soro chiyela naka baraw sababu ye balmu ba'u min fulen ninye bima ba'u min fule ba'u sababiya bara be ke sababu de ka hadamade do arjanna mi hadamade sika bara te sika arjanna dima bara be ke sababu de ala ba ka fasamantana ka fonnan shiriya faraka ki do arjanna kono ne ka bara kana nyaga ka bara la ka bara te siki do arjanna kono ciden de la ko fo akol la yadkhul ahadukum amaluhu fil janna akwa dola kelen ka bara te sika ido arjanna ko wala anta ya rasulullah ako wala ana inya illa yatakhammadani Allah bi rahmati min wa fadli ciden ko harinne akon ka bara te sigi ladu arjanna kono de funni alayin suturana kan nema na ka fasamante bara ye sababu de bawu min fulen ni sababiya de do ni ewa bawu min be ciden ka risala be faranyon ka chogomi ni ciden ko lanye de qul ahadukum amaluhu lanye de qul ahadukum al jannata bi amalihi bawu min be ciden ka risala bawu iwadiya mana ciden kan lanye ni mo shika bara te sika ke komi songo karjanna saye ika bara te sika arjanna soro yede sababu de do bara e sababu da be do adam bawu sababu ya de fule aya kono puruka hadisa ni aya faranyogonka bawu min be hadisa in kono iwadiya bawu min be aya in kono sababiya be ke sababu de don ko be am misalen wallahi masalul ala mogodo esiglembe mishirin ndala sisa nogo do be mishirin kono nada do temete ko karasa do ya de nogo do fule ya ka bode a ko ka chite ne ko atemena na yere mogo fulana donna iko karasa do ya de nogo do fule ni mishiri kono ka bode adonna ayen nogo inta ka bokata firi si fonnan siride se tigi de yen iya wala iko karasa na iya wa mugambo ka dama yala misirin furali ale kana nogo inta kabo misirin kono be wa muga sorwa me munya to wa muga infana sorla bolo tanke ya bila chimina kolola kake o sababu ine sonjara koro ye wa muga indama folo matemea donc ko misali ya fulen arjanna mugo ka bara te se arjanna soro yede me bara wu ye sababu de nubi do arjanna la ba ka fasamanja faraka me ni mugo do na arjanna kono palashu koni beta ni baraw hakede ni donni kerar janna kono palashu beta ni baraw hakede wodi ato ciden ko bena hadisala nyefe arjanna don munum be arjanna duguma ube don yu sanfe komi dolowde akar ka baraw be nyogonye chogomi akar janna so koni be nyogonye chogodela nar janna koni kono na soroli ala fasamata de be faroka nko anana hadisa dola ko ce do ala ka jondo bara nyuman kala ngana tuma me fatura ala kon ka jo nki do arjanna kono nin kan nema ube ka baraw akon tiga lando arjanna kono nin ka baraw ala ko basita akon malikaw ne ala nya kise fulan min dama nya kise fulan nema aye ana ka baraw pese nya kise fulan nema ni baraw pesera bara nyuma pesera aka bara nyuma mase ka nya kise fulan nema yere bo folo akon jo akera chogodi akindo arjanna kono ni kan nema donc baw sababu lakum fiha fakihatu waqatin ke lakum fiha fakihatun kashiratun awa iriden chaman debe aw bolo arjanna kono min hatta kulun o iriden dobe abudu iriden chaman debe aw bolo arjanna kono iriden munu ni dunna ini ni sonjabe nyogona min hatta kuluna o iriden abu ode do arjanna kono waqatin tinya وقال تعالى لكم مسمين كرتالين إن المتقين في مقام أمين على قول يسرنا بغو يوم القيامة دون وبسيجي يروم لا سيجي يروم منو حكلي سيجلين دو في جنات وعيون وبأرجنا سوكنو أنينجي أرجنا جينيو يلبسون من سندس فيني منو بوكنا حريرا كمبابا واستبراغ أني حريرا مسما ulude doloku bu kan arjanna kono mutakabilina arjanna kono sigilen unye silen be nyogon na kabaroke sisa taman anyira sila kazalika
ala ko chogo kelende la wajawajnahu bihuriin ne ala be arjanna don lafuru arjanna ka muso jema fana ma huri kore munye muso min jema do inu nu nya kise kanye inu kore de muso min ni nya kabo nya fi mimbe nya ka o kabo muso chenye nya beke o chogo de la inu kore yode munu nyew kanye o jema undo arjanna muso fule inya be arjanna muso ka ewa gelengalaga sembe ibaye ni gelengala ko fela tanka norelendo tanka norela be komi ni buteli jiba kono ibaye ni buteli ko fela chokomi ibu ka ewa gelengala sembe ibaye ni ko fela nu gelendo chekan ka annahum baydu maknun ifar kulot ewa seneyalende chokomi de abe komi shefa niyachi ite ewa fe ewa izoni mado sura konoba o be shefa in kono chokomi ni nogo sitala de ewa arjanna for ewa muso jema mbo chokodela farkaro seneyalende o chokodela ewa arjanna de be ka fara ika jinya muso ka nini ka jinya muso munun nye nyogon sura janna kono arjanna den kelenkele be arjanna ka muso jema munun fule nye fula be dima oye beye folo fula be dima arjanna den kelenkele be arjanna ka muso munun dilalembe arjanna kono o fula be di kelenkele ma o temenen ko fe baraw be nyogonye chogomi aka muso fana be chaya nyogonye chogola me kelenkele ko ne ka fare ka jiya muso ka arjanna muso fula fana be dima donc no bora iketa aka muso be chaya nyogonye naka baraw ye ko me palasu be nyogonye chogomi wajawajnahu bihurin yad'una fiha bikulli fakihati aminina arjanna do arjanna konona la ube wolelike kata arjanna iriden kelenkele kadu ye uba wole hakli sigila bena fana jinya fule ni ikera shetige chogo iriden do diaraye iya nyini ma soro ni bi ka ciden shi ko abe yamfe fana ta oyoro fana laje i hakli sigilente parce que bi bolo abe se ka soroye abe se ka ta soroye meni arjanna don koni arjanna kono na iride ni ba wole kana u yerema u hakli sigilende bala ko abena atemmanke la yajuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula aw arjanna don nu don arjanna kono sayate ute sayanene fu ka saya folo min temenu ka jian kono parce que ni arjanna don no sabatira arjanna jahannaba don no sabatira jahannaba ubena ni saya saga jigila made arjanna ni jahannaba ce uba fo arjanna do maben ni ndoa uba fo amba do uba fo ni nyamu uba fo ni nya saya de uba fo tasuma dem ko ma jahannaba do maben ni ndoa uba fo amba do ni nyamu nya saya de do arabe malika unya mara ko ka kantike ube saya yere saga jigila makantike ewa ala ba fo ya ahlal janna quludu wala mauta ya ahlan nar quludu wala mauta awa ala ba for janna dum dumeli de sare sayate jahannaba dum dumeli de be jahannaba kono sare sayate saya fara arjan dum te sayane ne fu ka saya folo min te menu ka jiya kono wa hahum ajaba al jahim ala yukisi jahannaba la jabama fadila mi rabbika imay ni nyefa samanta de ka boy tigala fe nala yakuye ku kisi tasumama ذلك هو الفوز العظيم نين دي سراي سرام من كبو كسبالا كان وياني وقال تعالى لكم مسمين كرت لنو ان الابرار لفي النعيم علىكم نمو ولوب النعمه كنو ارجنا على الارائك وبين كلهم كارائك عربو كنا ويلي منا كم مشرودو تانتاون بالا كسانكونا كم مشرو بالا ارائك يوده arjanna don be kallu mununu kam masirunu katrewri sudo yanjuruna nube lajelike katala inema min ku arjanna kono taarifu fi wujuh yanjuruna besga ke ube lajelike katutiki alama akoro besga kuye parce que arjanna kono ube alaye ahli sunna wal jamaa ka akidaye ode wujuhu yawma yajin nadiratu ila rabbiha najira ala ko yawmal qiyamah don nyedaw be unema lendo ube lajelike katutiki alama ube liu kam lumunu masir lendo ube lajelike katutiki alama taarifu fi wujuhihim nadratan na'im eyire ni arjanna denye doro ibe nema iba noye unye dawla
ibe neman noro ye ibo do ulakaba ni yuye yusqauna min rahiq maqtum ubu ulami mi fenna mi femmi ni adatugulendo adatugule alabanye munye parce que mi fendo be kitamuhum mi fendo be niya ammi ni be she adugumala na labana obe ke nyama de ibolo ube usukra na chaya ibolo ube unakuna ya katema toka otea alaba ana foloto kelenye mais alako arjanna dun uluka mi fel labaye munye kitamuhu misku iba soro kan mi fenyere laba ube ka fu kan mi fenyere datugulende ni minye akasa kadi kateme miskika la tikolo min kanyi kateme la tikolo beka o fi zalika ala ko arjanna nema min fule ka fonni aya nunun kono min fule ni fali yatanafasul mutanafisuna nyogonda bagaw aye nyogonda kataninde ma nyogonda bagaw ni arjanna nema fule munun fule ka fo nyogonda bagaw ni barakelaw aye barake ninde kama aye nyogonda katanunde ma o mijajuhum min tasnim rahir min fule ni ni arjanna dum ba mi o fana uba nyagambi ka mi femmi nyagambala o mi fem fana ko do de na be arjanna kono uba fo tasnimi ubo jideta ka nyagambi arrahiqina imaye ala ya tawsiranye tasnimi yemunye ayina yasrabu bihal muqarrabun tasnimi ni jinye de woro ni minye mo munum be gere alala mo munum masurla ndo alala nube mi ala kafatu donc o tesini miji o de be fara rahiqinka ni arjanna domba mi donc aya munum fora ulu de tafsir fulen ni ku surnya wakati koso ambe ala deli ni arjanna nema min fulen ni ala kan fara nyogon ka arjanna kono ala kan nema nunun kanye subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tego ala ka kinyumandama koddo ko kanyinin kalike konni alebe nyuma yake na ba fe kasragatini nyuma ya munun kebe abe wori ci ya bange bagadema ko ni wori tila fantaw ni nyugonce ika duma ko abba ko aleka sadakati boka chaka dobo nina aka fonan cirei aka chaka dobo ala ko yala ane be na yitugura bako nina ala sosodowa bo ninye de babe ibali nyuma ya nema ani sadakati bo la ta'ata li maghluqi fi mashatil ghalib mogote tugu bange baga fo damma sakutalila donc ni yere ya do ibange baga ni ye wori bilala be chaya nyakoro ka sadakati boni ka fonan cira be chaya nyakoro fo abinya mara koy kanake mo fa e yere ka mo wore danna ya mo wore